بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الذي نهانا عن البدعة حيث قال كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لتيفي لاجبو أمبوفو نسلامك فولينو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. anga jamukan hukumu konnala no e dine baro mi e jamukan naskle no shrif la tv jabaranika nabe wuli ka se karamo ba anika karamo bismillah wala saka baro kenni uye dine kuna funi ndowla bi ambe Côte d'Ivoire jamana kan Abidjan ani an karamo mi ñon fe bi o Laji Ahmad Tidiane Sangaré alike madugule anga ni kenen nuka jamiat ansar din kabulu fara min be Côte d'Ivoire keren yala o ko karamo ka to no wuduhul islami sarahatani o manyama dolo annabi na jika baro ke dina kuna fundola mayana anga do anga baro kunala amesi kan karamo fo ka fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. an karamo ami fo ki wala mano am bismillah lillah ani kika wati dodi ama wala sa anga baro ke dina kuna funi dola Cheikh Tidiane ni wajul ka wonname tuma dola bebe ñon jalaki mawbe bid'a ko kuma fo kuma chama bid'a ni mi bid'a alakira manike ni bid'a ambe bid'a to me amba kuma me ka chaya ame fe kanye fa bid'a yere mundidu ni bid'a nya faranyina yara claro ma wala wa ni claro ma wala ko fana nya fanyina. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahdah. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار ومن والاهم إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. أنكرم غو عثمان كان أمي فو أمي والنماندون أمي شريف لا تي في équipe بلا جالين فو précisément dîner baro émission barakelaw aw munu déplacer là ka bo fo malla kana en fait Abidjan Côte d'Ivoire jamana kan kabna na Côte d'Ivoire karamogo kana barnamiju no e programme ye kan enregistrement ke ou fait vraiment ni be aka korno dia de jira anaka timina dia amani ala fe rabbi ala ka do faraw kan ala kana u farfaga fon fo be bara no ya awbulu ala ka no ya awye o ko fa manga sabu nyuma fo anga sababu nyuma no e asedi Sherif Ousmane Madan Haidara medeli ka fo mujaddidul qurun al akhira no e anga sankeme laban dina nyina ma bagay alle ni ko imbe sababu alhamdulillah ante nyina ko amani ala fe rabbi shijan kene ala ko nyuma ala ko di anama ayan fara nyon kan ala ka dimba fara nyon kan ala ka la ko nyuma di ambela jelema ko fe inshallah ame misiri min kono me profiter inshallah nga karamo cheka misiri do an kala na mi rebolo no ye Imam Hassan Jabate alhamdulillah ni wati na sumayla mana be la rasul ame do kay rabbi ala ka hinala ala ka yafama ni kirana sumo la hormay sol rasul ko fe inshallah nga bi mawdu mi wodi al bid'a wa aqsamuha nafla ko bid'a fagn male bid'a parce que bid'a ko kuma kacha nga ni janaban watina wala imana fon fen kay fa ko bid'a wal ma phénomène fodron ko fana bid'a do muira de bid'a islamia kono kiti jumen bala anabi tlan datlan ro julima ni kam bid'a arabukana akoro de ko fen croix ma uhditha ala ghairi mithalin sabiq femi nana kasuratunti femi miselia kunte fiyo wala arab kana be foko jitu bi amrin badi' kunna nani koy kabako ko ko mi nyona kunte wode kama ala ko korona kono subhanahu wa ta'ala sani dugu dani chogola ala ko badi'us samawati wal ard qali ala li sanfarawu la dambaga yi ka boyere la ko ya dan ka boyere la amma ye yoro wore ka ladigi ko ya boyere la ka ke donc al bid'a o e fende femi tunte ni anana mais sharia la ni kame ko bid'a karamo ye min fo précisément bon i warot ma chama nya foli chama bala mais anye min ta krengren ko ta odi al imam Shatibi rahimahullah aka kitab ko mi to ali atasam alay définition mi di sharia ka sara kan bid'a la odi ko tariqatun mukhtara'atun fi din tudahi ash-shar'iyya yuqsadu bisuluki 'alayha al-mubalaghatu fi ta'abbud alay bid'a ko di sharia la bid'a ko mi parce que tuma la kuma den nu sani aslamia kana kuma den nu tumi employé mais islamia na le islamia ko wore di kuma den nu ma ina fani ko as-sala seli as-salatu arabukana ko de ko ka douke mutlaq ad-du'a ka ala wala dron mais islamia na le islamia ko wore mi dama wodi ye comment dirais-je adama dembe
bara min kɛ n'o ye Allahu akbar min bɛ kɛ kinbiriminɛ ni tenturu ninnu o de nana kɛ seli kɔrɔ ye donc bida kɔrɔ sariya la o siratigɛ kelen kan an karamɔgɔ ye min fɔ n'o ye Shatibi Abu Ishaq Shatibi ale ko bida sariya la o de ye tariqatun mukhtara'a ko tagabolo dɔ de don min créé la tagabolo dɔ mukhtara'atun min créé la o kɔrɔ a tun tɛ yen wala a mana kɔrɔna la a mana hadisa la dalu foyi tɛ yen min bɛ a jira fi diini diinɛ kɔnɔ tudahi shar'iyya a bɛ sariya bɔnfɛn ɲɔgɔnya yuqsadu bisuluki alayha albalagha fi ta'abbud laɲini bɛ kɛ ni tagama ye o sira in kan dansago alabato la donc kɔrɔ ye ko bid'a a bɛ kɛ de dansagoli kɔsɔn alabato la i ka faamu no voilà c'est dire tagabolo dɔ de don min bɛ créer diinɛ kɔnɔ ani sariya bɔlen don tagama bɛ kɛ a kan laɲini min na o de ye ka dansago alabato la donc o de ye comment dirais-je bid'a kɔrɔ fɔli ye sariya la o la bid'a munkaratun fil jumla voilà en général bid'a kɔnnen don silamɛya la parce que diinɛ basé no fɛn min kan o de ye al-ittiba' tuguɲɔgɔnya ala ko di ala kira ko di diinɛ ye o de ye mais diinɛ tɛ min ka di n ye n hakili mana min ye k'o cɛ ka ɲi o tɛ diinɛ ko ye donc bid'a kɔnnen don fil jumla parce que li'annaha tuaddi ila taghyir ad-din sabu ni bid'a autorisé la diinɛ kɔnɔ k'a fɔ ko min ka di min ye i b'o kɛ min mana ɲa min kɔrɔ i k'o kɛ dɔrɔn i b'a ye a bɛ diinɛ a b'a bɔ a cogo la diinɛ bɛ bɔ a cogo la o de kosɔn fo ka diinɛ to a munan kɔnɔ kira min nana n'a ye sallallahu alayhi wa sallam ale ma min k'a la o kana k'a la ale ma min fɔ a la o kana fɔ a la voilà donc diinɛ basé no tuguɲɔgɔnya le kan mais a baselen tɛ ko min mana min diya k'i b'o kɛ n'o kɛla dɔrɔn diinɛ bɛ yɛlɛma i b'a ye diinɛtigi yɛrɛ bɛ taa yira diinɛ bɛ taa yira diinɛtigi la ka sɔrɔ ani a nana ni min ye o tɛ fankelen fɛ faamu ko ɲuman ala k'o d'a ma donc o de kosɔn bid'a kɔnnen don kosɛbɛ kosɛbɛ alakira yɛrɛ sallallahu alayhi wa sallam a kumana kan yɔrɔ caman hadisa dɔ la a b'a fɔ man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad ko mɔgɔ o mɔgɔ ye baara dɔ kɛ an ka yamaruya tɛ baara min kan k'a bɛ segin i ma voilà i mana baara fɛn o fɛn kɛ silamɛya kɔnɔ k'a sɔrɔ silamɛya ka yamaruya tɛ o baara in kan ko baara in bɛ segin i ma a nana nasara wɛrɛ la ko alakira ko man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad ko mɔgɔ o mɔgɔ ye fɛn dɔ sinsin an ka nin diinɛ in na an ka nin koɲɛ in na mɔgɔ o mɔgɔ ye fɛn dɔ sinsin a la min t'a dɔ ye laysa minhu min t'a dɔ ye fahuwa rad k'o bɛ segin a tigilamɔgɔ ma ayiwa alakira yɛrɛ sallallahu alayhi wa sallam a ka kutuba bɛɛ la a bɛ to ka laban ni kuma dɔ ye a b'a fɔ wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar ko me aw ma ni ko sinsin kuraw ye ko sabula ko sinsili bɛɛ ye bid'a ye i n'a fɔ an ye min kɔrɔ fɔ sisan ko bid'a bɛɛ ye fili ye fili bɛ tasuma kɔnɔ ala k'an kisi ka bɔ fili n'a tasuma ma donc alhamdulillah nin ye bid'a kɔrɔ ɲɛfɔli ye a n'a kiti fil jumla en général voilà fɛn ɲuman tɛ fɛn kanunen tɛ fɛn kɔnnen don ka da mun kan sabula a bɛ dayɛlɛ ni sago ye a bɛ dayɛlɛ diinɛ yɛlɛmali ye o de kama silamɛya y'a kɔn faamu ko ɲuman ala k'o d'a ma nka karamɔgɔw y'u nɛn don a la karamɔgɔw silamɛya karamɔgɔw u y'u nɛn don a la ka a walawala ka jira k'a fɔ tiɲɛ don ko dɔw bɛ yen olu tun ma kɛ kira tile la mais i b'a sɔrɔ kɔrɔna aya dɔ bɛ a jira hali n'a kɛra kɔrɔ ye kɔrɔ min yɔrɔ ka jan dɔɔnin walima i b'a sɔrɔ kira ka taabolo dɔ b'a jira hali n'a b'a jira cogo la min yɔrɔ ka jan dɔɔnin donc karamɔgɔ ko o kofasɔn ninnu minnu ni kɔrɔna tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ au contraire kɔrɔna bɛ k'an bila min na a n'o ye kelen ye walima kira bɛ k'an su k'an bila min kan a n'o ye kelen ye hali n'a sɔrɔ o de ma kɛ kira tile la cɔyi nka kira mako bɛ min na a b'o de sabati olu ko o ko sinsinlen kura ninnu o tɛ don bid'a munan kɔnɔ hali n'o ye bid'a ye olu ye bid'a ɲumanw ye o tɛ bid'a juguw ye faamu ko ɲuman ala k'o d'a ma karamɔgɔ minnu y'o fɔ o y'o ta dalilu damadɔ la a dalilu dɔ ye ala ka kumakan dɔ la ala ko yɔrɔ min na wa ja'alna fi qulubi alladhina taba'uhu ra'afatan wa rahma wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون صدق الله العظيم نبي في سورة الحديد ala bɛ ka kuma nabila Isa ale ka mɔgɔw kan mɔgɔ minnu tugula kɔ minnu tun b'a ka tagasara kan ko di ko ni ala ye kɛli kɛ mɔgɔw dusukun na mɔgɔ minnu tugula Isa kɔ ra'afatan wa rahma makari ni hinɛ a ko wa rahabaniyatan ibtada'uha yani wa ibtada'u rahabaniyatan ibtada'uha ko mais u yɛrɛ nana fɛn dɔ bɔ u yɛrɛ la n'o de rahabaniya
ka tigɛ ka bɔ damutako bɛɛ ma dumuni duman fini duman hali ka taa se gɛrɛmusola ma o ye nin bɛɛ lajɛlen bali ka bɔ u yɛrɛ ma ala ko o y'o baara min kɛ ni ibtada'uha o y'o b'u yɛrɛ la de bid'a i yɛrɛ ɲɛ bɛ bid'a kumaden la ibtada'uha o kɔrɔ ye bid'a min indi anfusihim o y'a créé ni ala m'u bila ala ko ma katabnaha alayhim ni ala m'u wajibiya o kan illa bitigaa ridwanillah illa huna bima'na lakin parce que istisna munqata ko nga u y'a kɛ de ibtigaa mardatillah ala ka jɛ ɲinini kɔsɔn tuma min na ala ye nin fɔ ala ye kuma jumɛn tugu ala ko fama ra'awha haqqa ri'ayatiha ko mais u m'u janto a la u m'a kɔlɔsi a kɔlɔsili hakɛ la o bɛɛ tɛ quoi nka dɔw m'a kɔlɔsili hakɛ la ala ko fa atayna alladhina amanu minhum ajrahum ko nka minnu liminiyala u cɛla o kɔrɔ ye minnu y'u janto bid'a in na ko kura in arrahabaniya minnu y'u janto a la parce que i bɛ tafsir qurtubi lajɛ ni aya in tafsir la fa atayna alladhina amanu minhum ajrahum ale b'a fɔ yaani alladhina ibtada'uha awwalan wa ra'awha kɔrɔ ye minnu ye bid'a in créé ka tila k'u janto a la ko ni ala y'u sara dafalen d'u ma wa kathirun minhum fasiqun ko nka sɔn caman kɛla cɛnnikɛlaw ye olu ma se k'u janto a la donc ni aya in na ala filɛ nin ye ka bid'a dɔw kɛbaga ta don i ka faamu parce que arrahabaniya bid'a ala ko ma katabnaha alayhim mais mɔgɔ minnu y'a tanga k'u janto a la ala y'u tando aya in na k'ale ala y'u sara dafalen d'u ma donc karamɔgɔ y'a faamu nin yɔrɔ in na k'a fɔ ko ja bid'a bɛɛ tɛ juguman ye voilà bid'a dɔw bɛ yen ani kuranna tagabolo bɛ bɛn o kɔrɔ ye fɛn dɔ tiɲɛ don fɛn kura don a ma kɛ kira tile la nka i b'a sɔrɔ kuranna bɛ min ɲini a n'o bɛ taa ɲɔgɔn fɛ hadisa bɛ min fɔ a n'o bɛ ɲɔgɔn ye o la karamɔgɔw ko basi tɛ o la faamuko ɲuman ala k'o d'a ma o de kama karamɔgɔ ko tuguni yɔrɔ min na ala kira ko man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu i ka ye ko ni mɔgɔ min ye fɛn dɔ sinsin ka diinɛ na min t'a dɔ ye alors que kuranaya bɛ min jira k'o y'a dɔ ye hadisa bɛ min fana jira o fana y'a dɔ ye o de kama sayidina Umar radiyallahu ta'ala anhu comment dirais-je tumana min na suratu tarawih n'o de ye sunkalo la ni sagafo banna an bɛ araka 10 min seli wala o araka 10 in alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a kɛ ko damadɔ kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ nka a ma tɛmɛ o kan su damadɔ dɔrɔn o kɔfɛ a y'a lajɔli min kɛ jama kun tɛ jɛrɛ a la o kɔrɔ ye kira fatula ka sɔrɔ jama tɛ jɛrɛ a la ka alimami kelen bila ka mɔgɔw laseli n'a ye bon kira ka ɲɛnamaya tɔ kɛla ten sayidina Abubakar ka waati fana kɛla o cogo la fo kana se sayidina Umar radiyallahu anhu sayidina Umar le ka waati la ale y'a ye k'a fɔ ko a bɛna mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan alimami kelen na bon a y'o baara min kɛ nin ye o kun ye baara kura de ye mais o kɛlen min kɛla comment dirais-je a yɛrɛ ko baara in ma baara in yetɔla a fɛ a b'a dɔn nin kira tile la kun tɛ kɛ tan tɔ mais ale y'a kɛ nin kɛcogo in na min kɛ a ko ni'matul bid'atu hadhihi a ko ni bid'a nɛmɛyala nin ye bid'a ɲuman ye ko nin ye bid'a ɲuman ye donc kɔrɔ ye ko ko kura don bi'atirafi Umar ni Umar yɛrɛ ka jɔnsɔnna ye maa ko ɲuman don a ye ɲumanya fara a kan faamu ko ɲuman ala k'o d'a ma ayiwa kira fana ko yɔrɔ tuguni sallallahu alayhi wa sallam man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ko ni mɔgɔ min ye tagasira ɲuman sinsin silamɛya kɔnɔ ko a sara b'i ye ani mɔgɔ mɔgɔ bɛna baara kɛ n'a ye i kɔfɛ i bɛ u ka sara ɲɔgɔnna fana sɔrɔ donc o b'a jira olu kosɔn imam an-Nawawi an karamɔgɔ Nawawi ale ye karamɔgɔba ye ne hakili la mɔgɔw b'a dɔn ale de ye arba'in Nawawi y'a sɛbɛ Riyadu Salihin kitabu lakodɔnnenba ale fana y'o sɛbɛ a ye Sahih Muslim fana commentaire ka sharha kɛ ka commentaire kɛ ka walawala a ka Sahih Muslim sharhu la hadisa min y'a fɔ sisan n'o ye man sanna fil islami sunnatan hasana ale b'a fɔ hadisa ka ko la ko wa fi hadha al hadithi takhsis qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'ah dalalah ako kira ko yɔrɔ min na ko wa kullu muhdathatin bid'ah ko fɛn sinsilen bɛɛ ye bid'a ye o bɛɛ ye fili ye ko ni hadisa in bɛ o kuma in k'a kɛrɛnkɛrɛn parce que kuma in lɔkɔli dɔ b'a la parce que kira ko kullu bid'a ko bid'a bɛɛ donc bɛɛ kumaden min b'a la o b'a fɔ marakana ko sigatul umum o kɔrɔ ye kuma dɔ a bɛ fɛn kura bɛɛ ta mais imam Nawawi ko Muslim sharha la ko kira ko yɔrɔ min na man sanna fil islami sunnatan hasana ko ni mɔgɔ min ye fɛn ɲuman sinsin tagasira ɲuman sinsin silamɛya kɔnɔ k'i b'a baraji sɔrɔ ni min bɛna baara kɛ n'a ye i kɔfɛ ko hadisa in takhsis ale bɛna kɛrɛnkɛrɛnli kɛ lɔkɔli min bɛ kira ka kuma kan n'o ye kullu bid'a ye k'ale bɛna o kɛrɛnkɛrɛn bimaana ka jira k'a fɔ anal murad bil muhdasat al batila ko laɲini ye ko kurasintilenw ye minnu tiɲɛni don minnu man ɲi wal bid'a al madhmuma ani bid'a minnu ni
o ye ko cɛjugu ye nin bɛ muslim kɔnɔ juzu 17 a page numéro 226 donc imam nawawi ale hadisa dɔnnaba de bɛɛ bɛnnen don a ka hadisa dɔ kan bɛɛ jɛn bɛ n'a ka dɔnni ye ale de ye nin kuma in fɔ ka jira k'a fɔ kira ka nin kuma filanan in o bɛ kuma fɔlɔ in kɛrɛnkɛrɛn k'a kɔrɔ fɔ ka jira ko kura bɛɛ min fɔla nin ye a kan t'a bɛɛ ma nka kan bɛ ghalibul bid'a o kɔrɔ ye bid'a fanba man ɲi nka a dɔw ka ɲi faamu ko ɲuman ala k'o d'a ma donc o faamu ni silamɛya karamɔgɔ caman taara o de kan presque silamɛya karamɔgɔ bɛɛ parce que karamɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen i n'a fɔ Abu Shama al-Maqdisi fo ka taa se Ibn Arafa al-Maliki ani al-Hafiz ad-Dimyati olu yɛrɛ ko presque ko karamɔgɔ bɛɛ bɛnnen don a kan k'a fɔ ko minnu bɛ sinsin ka na kira kɔfɛ a bɛ tilan yɔrɔ fila dɔw ka ɲi dɔw man ɲi ko presque karamɔgɔ bɛɛ bɛnn'a kan mais karamɔgɔ dɔw ma sɔn a ma i n'a fɔ Imam Shatibi an yɛrɛ ye min ka définition kɛrɛnkɛrɛn nin yɔrɔ in na ka bid'a kɔrɔ fɔ ale par exemple ale ma sɔn nin tilancogo in ma k'a fɔ ko bid'a hasana bid'a sayyi'a bid'a ɲuman bid'a jugu ale ma sɔn a ma bon mais n'i ye fɛn in filɛ dans le fond o ka fɔkɔɲɔgɔnya in n'i y'a filɛ dans le fond i b'a ye k'a fɔ fɔkɔɲɔgɔnya min don fɔkɔɲɔgɔnya lo wele cogo la wele cogo parce que karamɔgɔ minnu ma sɔn ko bid'a ɲuman bɛ yen i n'a fɔ Abu Ishaq Shatibi ani mɔgɔ minnu tugun bɛ ale ka faamu kɔ olu ko comme kira ye gɛnni kɛ déjà ka bɔ bid'a ma donc fɛn o fɛn bɛ na kira kɔfɛ n'o ka ɲi an m'an k'o wele bilen bid'a donc kɔrɔ ye ko fɔkɔɲɔgɔnya bɛ wele cogo de la mais fɔkɔɲɔgɔnya tɛ fɛn yɛrɛ hakika la parce que hakika ye min ye o de ye fɛn o fɛn bɛ na kira kɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam ka sɔrɔ a bɛ ka lasiliw fɔkɔɲɔgɔnya ma khalafa al-usul fɛn min bɛ na kira kɔfɛ n'a bɛ lasiliw fɔkɔɲɔgɔnya a bɛ kɔrɔna fɔkɔɲɔgɔnya a bɛ hadisa fɔkɔɲɔgɔnya a bɛ silamɛw ka bɛnkan fɔkɔɲɔgɔnya bɛɛ bɛnnen de o kan k'o ye kojugu ye o kan ka kɛlɛ i n'a fɔ misali bolo ma dɔ kana seli fana kɛ araka 5 ye walima lansara k'o kɛ araka 5 ye i ka dɔn hada yukhalifu al-kitab a bɛ kɔrɔna sɔsɔ a bɛ comment dire sunna sɔsɔ a bɛ silamɛw ka bɛnkan sɔsɔ donc hadhihi al-bid'a munkara madhmuma dalala o ye bid'a jugu ye bid'a kolon don o man ɲi an kan ka o kɛlɛ o ka bɔ yen munna diinɛ kana yɛlɛma parce que ni fanga donna o la diinɛ bɛ yɛlɛma faamu ko ɲuman ala k'o d'a ma nka fɛn min dalla alayhi aya min al-kitab kɔrɔna aya dɔ bɛ k'a jira walam yukhalifu sunna a ma kira ka sunna dɔ fɔkɔɲɔgɔnya o kɔrɔ ye ani silamɛw ka bɛnkan fana ma ɲɔgɔn kɔnturuku silamɛ fana bɛɛ bɛnnen don o kan k'o bɛ bɛn k'o dagalen don i ka faamu depuis sahabaw tile la fo bi tuma min na kɔrɔna bɛna fara ɲɔgɔn kan Abakar tile la Umar de y'a hakilila fɔ Abakar ye ko an ka kɔrɔna fara ɲɔgɔn kan n'o tɛ kɔrɔna dusilaw b'a la ka sa n'an ma kɔrɔna fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ baara ye Abakar y'a ye ko kura don kira m'a kɛ a ko Umar ma ko mais e bɛ se ka to ne ka fɛn kɛ cogo di kira ma min kɛ a y'o fɔli min kɛ Umar ye Umar k'a ma ko tiɲɛ don kira m'a kɛ nka innahu wallahi khair ko nka hɛrɛ don dɛ a y'o fɔ min kɛ Abakar hakili y'a sɔn ko tiɲɛ la nin ye ko ɲuman ye hali ni nin ma kɛ kira tile la hali ni kira ma nin kɛ nin ye ko ɲuman ye sabu kɔrɔna yɛrɛ b'an su k'an bila kɔrɔna latangali kan o la hali ni kira m'a latanga nin cogo in na nin y'a tanga cogo dɔ fana ye anw bɛ se ka min fana kɛ donc Abakar y'a faamu a sɔnna Umar ka kuma kama Umar o fana ye mɔgɔ min ɲini k'o bɛna sɛbɛnni kɛ o fana ye kuma kelen de fɔ u ɲɛna o tigi tɔgɔ tɛ n kɔnɔ Ubay ibn Ka'ab ni ma fili walima Zayd ibn Sabit tɔgɔ in bɛ ɲini k'an bila dɔɔni u taara o fɛ ye min kɛ ka taa f'u ɲɛna k'ale ka na u bɛna bila baara dɔ la a ko baara jumɛn ko an bɛ n'i bila kɔrɔna sɛbɛnni la i bɛna kɔrɔna kɛ gafe kelen ye ale fana ko Abakar ni Umar ma ko aw bɛ fɛ ka ne bila ne ka baara kɛ Ala kira ma min kɛ wa tu as vu donc kɔrɔ i b'a dɔn ko non ko kura an kan k'an yɛrɛ kɔlɔsi a la bon hadisa in an b'o faamu quoi parce que mais Abakar yɛrɛ hésité la fɔlɔ mais Umar kɛlen k'a fɔ a ye ko hɛrɛ don a sɔnna cɛ min fana welela k'o bɛna bila baara la a fana hésité la a fana ye kuma kelen in fana fɔ k'a bɛ fɛ ka to ne ka fɛn kɛ kira ma min kɛ wa mais Abakar ni Umar k'a ma ko innahu wallahi khair ko hɛrɛ kɔni don an ma basi foyi y'a la a fana tilala ka sɔn a y'a baara kɛ o kɛla an bɛɛ ma hɛrɛ ye faamu ko ɲuman ala k'o d'a ma mais an bɛ min faamu hadisa in na o de ye k'a fɔ an k'an yɛrɛ kɔlɔsi bid'a la i m'a ye olu ma girin k'u da baara in kan u k'u yɛrɛ ɲininka fɔlɔ est ce que a bɛ bɛn san'u k'a kɛ o de kosɔn an k'an yɛrɛ kɔlɔsi ko kura ninnu n'a fɔra ko kura bɛɛ tɛ juguman ye mais jɔn de bɛ se k'a dɔn nin ye juguman ye nin tɛ juguman ye karamɔgɔ kɔrɔ da fana tɛ yɛlɛ bɛɛ ye likuli man habba wa dab mɔgɔ ni i ye fɛn dɔ ye i hakili la ko min cɛ ka ɲi dɔrɔn ko m'o kɛ non diinɛ t'o baara ye karamɔgɔba minnu ni olu sabatilen don olu de bɛ se k'a f'i ɲɛna ko nin ye ko kura ye nin bɛ kira tile la nka nin ka ɲi nin bɛ bɛn an k'o sɔrɔ jɔn nɔ na an karamɔgɔ Ibn Taymiya Taqiyuddin Ahmad al-Harrani n'o ye Sheikhul Islam ye ale ko di ale ko al-bid'atul hasana
عند من يقسم البدع إلى حسنة وسيئة لا بد أن يستحبها أحد من أهل العلم الذين يقتدى بهم ويقوم دليل شرعي على استحبابها. ولا ابن تيمية يكما ينفو أمو كما لباين ابن تيمية كو بس ابن تيمية رأي لكو بدعة بتلان رفلا على رأي وجرا كما مجموع فتاوى كنو أكو كل بدعة ليست واجبة ولا مستحبة فهي بدعة سيئة وهي الضلالة باتفاق المسلمين. donc kuma yimba jira ka fɔ ko bida ɲuman bɛ a ko bida fɛn o fɛn ni wajibi tɛ n'a kanulen tɛ k'o ye bida jugu ye ayiwa k'o ye fili ye silama bɛɛ ka bɛnkan na faamu ko ɲuman ala k'o d'a ma. Sisan a ka kuma min yɛrɛ ni min basila kan a ko albid'atul hasana ko izan albid'atul hasana ko bida ɲuman ni ye ibn taymiya ka kumakan de ye a ko bida ɲuman inda man yuqasimu albid'i ila hasana wa sayyi'a mɔgɔ fɛ mɔgɔ min bɛ bida tilan ka taa ɲuman ni juguman ma la budda an yastahibbaha ahadun min ahli al-ilm fo doni dunge do doni do karamɔgɔ baro ina fami karamɔgɔ minnu dɔn alladhina yuqtada bihim minnu bɛ ladege diinɛ kɔnɔ olu dɔ ka a yira ko a kaɲi wa yaqumu dalilun shar'iyyun ala istihbabiha dalilu dɔ fana ka jɔ sariya dalilu dɔ min bɛ a kanuli jira donc n'o sɔrɔla baara min na hali numa ka kira tile la o ye bara ɲuman ye famu ko ɲuman ala k'o d'a ma comme waati korolen don inshallah an bɛna kuma sunsurin yɔrɔ in na yan ni ala ye waati wɛrɛ yira n na an bɛ tɛmɛ n'a tɔ ye inshallah. an karamɔgɔ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn walanda in nafa ka bon kosɛbɛ nka i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na i yɛrɛ fana b'a kalama cogo min na baara nin ye waati la baaraw ye waati na cogoya kama dakurunya laban jumɛn b'i bolo walasa an ka walanda in kuncɛw kan ani ka dugawu kɛ ani an filɛbagaw ye. alhamdulilayi rabbil alamin tiɲɛ yɛrɛ la waati y'an ta an tigɛ ma n'o tɛ kuma caman tun bɛ yen k'a fɔ an bɛ min fɔ dɔrɔn kuma kuncɛ la o de ye k'a fɔ ko karamɔgɔ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ fɛn kura la min nana n'a ka ɲi o ka fɔ ɲɔgɔn kɔ in an y'a fɔ ɲɔgɔn kɔ min don fɔ ɲɔgɔn kɔ jugu tɛ parce que a bɛ n'a fɔ fɔ ɲɔgɔn kɔ wele cogo de la parce que lasili bɛ min na o bɛɛ jɛn bɛ n'o ye k'o ka ɲi lasili tɛ min na o bɛɛ jɛnna n'o ye k'o man ɲi mais o bɛɛ jɛnna min na ko lasili b'a la k'o ka ɲi wala dɔw k'o de ma ko bida hasana dɔw yɛrɛ ko bida mahamuda dɔw ko bid'atul huda mais dɔw ko non bida yɛrɛ tɔgɔ man ka fɔ a la an bɛ se k'a fɔ maslaha mursala ou bien tɔgɔ wɛrɛw olu ye a wele tɔgɔ wɛrɛw la donc an bɛ se k'a fɔ ko fɔɲɔgɔnya de tɔgɔ wele cogo dɔrɔn de la donc ni o de don o la an man ka ɲɔgɔn sama o ko la ni min y'a ye k'i b'a wele o cogo la i b'a wele o cogo la wala ni min y'a ye ko lasili bɛ fɛn dɔ la lasili tɛ fɛn wɛrɛ la karamɔgɔ ko la inkara fi masail al-ijtihad ko nankari tɛ kɛ jija masalaw la walima fɔɲɔgɔnya masalaw la faamu ko ɲuman ala k'o d'a ma ibn taymiya y'a fɔ cogo min tant que ni karamɔgɔba dɔ sɔrɔla yen min bɛ ladege n'ale ko fɛn dɔ ka ɲi ka ban donc o hɔrɔma kan ka to a ye i n'a fɔ an bɛ kuma kuncɛni min mawludu misala bolo ma karamɔgɔbaw sɔrɔla yen minnu ko lasili b'a la i n'a fɔ ibn hajar al-asqalani jalaluddin suyuti olu ye karamɔgɔ ye minnu bɛ ladege minnu ko ka ɲi ko basi t'o la o la hali ni min ka faamu na bid'a don i b'a sɔrɔ fɔɲɔgɔnya de don dɔrɔn donc an man ka ɲɔgɔn kɛlɛ ka ɲɔgɔn nankari o kow la o la nin yɔrɔ in na an bɛ dugawu de kɛ k'a fɔ ko ala ka an ni sababa bɛn diinɛ faamu ko ɲuman ala k'o d'a ma ala ka an don da kelen k'an bɔ da kelen ala ka silamɛw ka kanu jiri ala ka silamɛw bɛn kelen ma ni kira n'a somɔgɔw la hɔrɔma ye sɔlala rasul hada walhamdulillahi rabbil alamin. diinɛ kɔnɔna na fɛn dɔw bɛ yen minnu ma se kɛlɛ ma minnu ma se ɲɔgɔn lagosi ma fo ka taa se ɲɔgɔn kafiriyali ma faamu cogoyaw kama ustaz bɔra k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la sahabaw yɛrɛ minnu fɔra ɲɔgɔn kɔ kiiri dɔw la dɔw y'a faamu tan dɔw y'a faamu tan nka dɔ ye dɔ la sɔn dɔ ye dɔ la convaincu ni a ta ye a b'o cogo in fana na bi tile dɔnnibagaw fana ni an ma ɲɔgɔn faamu kiiri mun na ni min sera ka min na convaincu a fɔra a banna an bɛ ɲɔgɔn faamu n'an ye sigi ka fɔ an b'a fɔ o ye damu ye nka n'an ma ɲɔgɔn faamu kiiri mun na e ka dalilu de b'i bolo nin fana y'a faamu tan o fana ka dalilu b'a bolo an ka jigiya ɲumanw ta ni ɲɔgɔn ye an ka kiiri tɔ to ala bolo an ye ɲɔgɔn faamu ni minnu kan an ka baara kɛ olu la an fɔra ɲɔgɔn kɔ minnu na an k'o kiiriw to ala bolo an ka jigiya ɲumanw ta ni ɲɔgɔn ye an bɛ alaw taala de a faamu cogo ɲuman ala ka a nɔgɔya an ye an bɛ segin k'an karamɔgɔ fo k'a waleɲuman dɔn laji ahmad tijani sangare a ka wulikajɔ ni a ka cɛsiri la diinɛ baara hukumu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnya la a ka sherifu kanuni na kɛrɛnkɛrɛnya la an karamɔgɔ a seyida sherifu usman wadan haidara ni a ka denbaya a bɛ wulikajɔ ni cɛsiri mun na olu ka xidima la an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn ka dugawu ɲini a fɛ ka tila ka dugawu kɛ an ni a ye ka segin k'aw yɛrɛ fana fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro lajɛ ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ alaw taala deli ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الأيام إيجاد مثلي